Mon ambassadeur au Sénégal, c'est pour que Djembek a donc, cours qu'on a malé sur le débat de Gomis Sénégal, ni fait mes Sénégal sur la de Gomis Malma, de Gomis Bela. Parce que là, ni Sénégal, ne m'oublie avec Atane, sera fait, sera mis, ni à là-bas, Pela Djelembadon, Abnana de Gombas Sénégal. Donc, c'est là aussi là des cours, surtout vers les domaines du protocole additionnel d'un phare, à moi, bonne gouvernance, et Koka Marakekani, au Marakekon Ma, Anik Ouyaka démocratie, Kofole, Ko Bateau, Obi Jamana Bebla, Jamana Yamwa Bebla. Kay jamana shala batu badum na minu fo oyi bi awka sebe awka bla makisel flene ka seraminda makisel bi ka traîner sénégalais dérive là ole mo bi ni makisel yayi ka fo kali ka candidat ni ma filno ya mo bay ko una ale ka candidat ni rose élection na una ale ka candidat ci élection na makisel be ka be eka olu na ba mi nu ma se da tra élection na ala ba manifestation la ba mi ala ba candidat mena gagner soit avec mene ou bien il y a une élection même salaire la c'est là où sera la roule la coulée aux sanctions cocolées Macky Sall c'est légal au lieu d'ania faut oyuko Ousmane Sonko va candidature ka légitime mais tu vas là mon ben non une fois collé à ka candidature légitime ani pas non on il est là pour do kabarodo il est là pour do kabarodo ko autour ko parrainage mon kera pour que oui c'est la parrainage qu'il faut passer moi ni faire candidat faut éviter qui parrainer ou bien il y a si à tout record moi quand tu parrainer au moins nous faire que moi oui c'est qu'à voter moi quand on voter c'est-à-dire mon droit de liste électorale ni ma couille et tu sais pas moi pas donc fait nous soins sans couille on est candidat ou la chama ou le fonata moi nini au coup parrainer au parrainage chef oui moi que pour parrainer à moi que l'on clé carte d'électeur babebo carte d'électeur de kibo ni trois de liste électorale rassemble la carte d'électeur de GLAP en fonction de la liste électorale. Donc, quoi d'où état là, au l'oconmi, liste électorale cap. Donc, au scellé, voilà ça qu'on a candidature rejetée, ou beaucoup, m'o cambi, m'o bata, ko bel lisika, m'ou parrainé, ko m'o bata mi, carte d'électeur ou boulot, comme un coup trois têtes liste électorale dans mon kama, bien sur vos candidature en un mois pour mûrir. Nevoni, en la question de l'opposant. Naso, ko carte d'électeur, ou y'a m'o bata ni ko boulot. Au boulot, Jamala dia dikuma. Jamala de carte d'électeur di m'o bata ma toute ma administrative de la benmo mbelade. Mais, au m'o bata ni ko, ou bien m'o bata ni chikinko. Ou trois têtes liste électorale là. Donc, quoi liste électorale, mais mi makisal bola mai. Soit, aye, m'o effectivement bata dans mon là. Ou bien liste électorale nyama il était. Ou t'es si pour l'homme dans naturel. Non, tu observes que tout. Carte d'électeur be ke pour tout. Amna vo mali là. Ne carte d'électeur be diaba donc. Ou yoro de faux coupe de la carte il est tiré. Carte d'électeur de type là, ni liste électorale. Donc, et quand vous voulez, et tu vois liste électorale cap. Qui a tika carte électorale meren yorena. Et quand t'as une va carte diem et quand t'y siso. Sini arafoko. Tiens au carte d'électeur be bolo. Mais qui toi tes liste électorale là. Oljon ito bola lisi la manwat Maxel Ben Barat aini jeu d'ajurun veke kabe songo et capitaine très dangereux va ila ka foko liste électorale me mavolo ni candidat font kenana la iti président parce que liste électorale fait nyana mate comprend fichement ni fichu de manière son kerana oui Sénégal qui va le voir ana comme son madana comme munda au clock namura Sénégal amettra Bénin plutôt amettra Togo en Niger n'entra Togo en Niger qui va là-bas mon nombre oui président encore Mohamed Bazoum a denke mimbe denke mbe photo ela ira ola peut-être a denke mintuel ko Salem Mohamed Bazoum na kumineleno ni avocat ni wolika do chairman wala sa absirabla ale kum Niger numéro général Chan ale sona ka di to ministre des affaires étrangères robona Niger tane a seleto femi touye pour lui communiquer que à République togolaise suite à la médiation de leur excellence monsieur Faure Gnassingbé président de la République togolaise et juriste Madame Bio Noé Sierra Leone président président de la Sierra Leone médiateur de la communauté économique des États africains CEDEAO auprès du MI donc Salem Mohamed Bazoum ale blala troli c'est là où médiateur monti c'est là où monti kulu katara kuma Niger fait ni ana fa ko Patrice Talon là Sierra Leone président Malamé Madabio un tout président le Faure Gnassingbé mais na ouais tete mleke mo flali barake me kelem semat Malamé Patrice Talon kholobo Patrice Talon agree koroko c'est là où a utilisé ka ke ka Niger kelen bi ayara bet nimsa konala a ravi c'est tout ateka sekas o koroko Michel Tekmas Patrice Talon et Chini à là-bas c'est là où quand la délégation Blakatra Niger y aura plus la somme qu'on fait c'est là où il y a fait quoi maintenant la délégation noble médiateur noble na Mali Burkina et Niger top dracuma kabe élection d'Atigan kabe tradition guatik pour olu kumka mata Chini c'est là où Rachilon mamatra Niger Chini wala sa kabe élection d'Uka
ka kuma élection dati kan nka Niger nana ye i n'a fɔ Mali y'a kɛ cogo min na Niger nana ye k'a fɔ ko n'u b'u tɔgɔ dɔn ko CEDEAO bɛ fɛ k'o piéger CEDEAO bɛ fɛ k'o piéger ni jumɛn o ye ka CEDEAO bɛ fɛ k'i teliya joona ale ni Tchani ka segin u ka bɛn fɛn dɔ kan k'a sɔrɔ Nigériens ma ɲininka a ma sara Nigériens o la n'o kɛra population min na ye k'a fɔ ko général Tchani taara ka anw to ani CEDEAO bɛ bɛnbɛnbɛn na anw ko kan o la o ye fisi fɔlɔ o ye farada fɔlɔ bɔtɔla ye Niger Tchani ani population min ɔ Mali ye sira min ta n'o ye ka assise nationale kɛ fɔlɔ a b'a dɔn Mali fana de assise nationale kɛ waati min na ka sɔrɔ ka transition délai o kuma fɔ ani CEDEAO va sɔrɔ ka kuma o la yan'o cɛ CEDEAO ye kosugu bɛɛ kɛ k'u ka sira ti assise la ko assise ti kɛ ko fo an ka autorité ka délai dɔ d'u ma ɔ ni autorité tun y'o délai d'u ma a tun bɛ kɛ autorité ni CEDEAO ka ko ye jamanadenw da tun bɛ bɔ a wa autorité yɛrɛ tun tɛna ma se ka foyi sɔn ka b'o délai justifier ni ko ye ɔ Niger fana kun filɛ k'o teliya k'o ɲɔgɔn kɛ ka délégation dɔ bila ka taga Sini Araba walasa ka taga Tchani ko a ka délai dɔ d'olu ma o la kɔfɛ jamanadenw ka bɔ ka manifestation kɛ k'u ma jɛn ni k'o date Tchani fana ni a ka mɔgɔ ye faamuyali kɛ olu fana k'i bɔra olu ko Mali y'a kɛ cogo min na an fana bɛna ɲɔgɔn o ko CEDEAO ma k'u ka délégation min fana na Araba k'u k'a bɔ Araba la k'u k'a bila ka taga fo jamais kalo tile 25 la sabula k'olu fana bɛ fɛ ka segin ka fɔ kɛ fɔlɔ mun fɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali assise min la k'u fɛ k'o nɔgɔma kɛ k'u ka concertation belebeleba dɔ kɛ jamanaden bɛɛ ka na bɛɛ k'i fɛla t'a fɔ transition ko la délai ko la chronogramme ko la fɛn min ni fɛn min kan ka kɛ jamanadenw de k'a fɔ i n'a fɔ Mali la an y'a fɔ assise nationale la cogo min na ko an ti accord fɛ i n'a fɔ assise nationale la cogo min na ko Kidali ka dayɛlɛ i n'a fɔ assise nationale la cogo min na ko Luwo ka kɛlɛ a n'a fɔ a ye minnu fɔ jamanadenw bɛnna o de kan o de kɛra transition ka feerew ci y'aw hakili b'a la le 14 janvier ne y'a fɔ aw ye totalement n ko Mali transition kɔnɔ bilen ko mais n ko peuple ye mandat de refondation di gouvernement donc Niger fana mɔgɔw de mandat de refondation o mandat de refondation o ko CEDEAO k'a to fɔlɔ olu b'u sigi fo olu ka jamanadenw de ka feerew ci di olu jamanadenw bɛ jɛ ka bɛn feerew ci ye jumɛn ye olu jamanadenw ka sigi u ka kuma jamanadenw de k'a fɔ an bɛ fɛ transition ka kɛ nin hakɛ ye wa an bɛ fɛ nin baara nin ka kɛ a kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ a ma bɛn CEDEAO ma sa CEDEAO ka sini cidenw ma tagali o bɔra ma mais CEDEAO kɔni sera ka min kɛ o ye jumɛn o ye Bazoum denkɛ min bɛ yen n'o ye Salem Mohamed Bazoum ye o ka libéré o bɔra kunun o taara Togo président du conseil pour la libération à titre humanitaire ko a bilala ka sababuya kɛ humanitaire dɔ kɔrɔ ye jumɛn adamadenya yɛrɛ hakɛw donc a bɛ se ka kɛ a ma nɛnɛ a bɛ se ka kɛ gɛlɛya dɔw bɛ a kan donc ko a bilala o de la ale min bilala nin ale fana na ale n'a fana ba bɛ kun ɲɔgɔn ka palais kɔnɔ a bɛ ko maralen m'o bolo mais u ye ale nous saisissons cette occasion pour le remercier son excellence le général de brigade Abdourahmane Tchani les membres du conseil national pour la sauvegarde de la patrie et l'aspect ainsi que son excellence le premier ministre Ali Mahaman Lamine Zen pour leur ferme volonté et leur engagement à œuvrer pour l'apaisement soc des camps. Donc, Fémier, Fol Nassimbe, Aroko Aber, Général Tchani, Ani Aka, CNSP Jamafo, Yim Blaline, on est Blalike Kanania Irake. Donc, Amsra Famuna, Kafoko, Niger, ni CEDEAO, ni Norenje, Anora Samaba, Amsra Chama Morala, ou Amsra Jia Kafokal, Dona Natola, Amalroko, Do Samabola. Parce que c'est là où Modomuna, comme Roblaratra Araba, Katra Niger, Nyamwako, ou la Dring, Niger, Nyamwaka, dɔ f'u u n'olu ka bɔ la sɔrɔ jamanadenw da t'a la o la jamanadenw ka bɔ a kalama k'u ka faamaw ni Niger u ka faamaw ni CEDEAO bɛnna la jamanadenw ka dimi mais Niger je leur ai camis bon comment aller le CEDEAO et le soir mais au rato 25 kato yu ka assise nationale ka fɔlɔ o la n'u bɛ bɛn min na u ka sɔrɔ kra u ka sɔrɔ ka bɔ o la n'an bɔra Togo ka bɔ Niger an bɛ taga min an bɛ taga Kidal Vilo y'a partagé an va aimer recommander ma bila an bɛ taga Kidal ni aw hakili b'a la 14 novembre Kidal bɛ libéré waati min na a y'a sɔrɔ Kidal réfugiés caman tun commencera ka boli ka bɔ Kidal kɔnɔna kɛlɛ wulilen aw b'a dɔn k'a fɔ ko sanni feere u jɔra kosɛbɛ sabula siraw tun man ɲi kosɛbɛ donc balo donni Kidal et surtout bɛɛ b'a la ni mɔgɔ min bɛ Kidal dɔn Kidal ka fɛn caman bɛ don Algérien fan de fɛ nin waati na fakuba bɛɛ b'o fa wa fana mɔgɔ minnu bolila terroriste ɲɛmɔgɔ la olu bolila ka taga Algérien fan de fɛ hali sini olu ka traquer Algérien fan de donc ni kɛlɛba in kɛra sababu ye caman tun bɛ yen nɔ olu bolila minnu ma boli commerçant minnu bɛ yen nɔ fama bɛrɛ ti hali olu yɛlɛla ka se ka dugu approvisionner kosɛbɛ sabula caman bɛ se ka don ma bɔ nin o la fɛn min président de la république ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale y'i sigi ka jateminɛ kɛ ko n ye Gamu sugandi k'a kɛ Kidal gouverneur ye Gamu taara a y'a fɔ ko réfugiés ka segin o réfugiés bɛ ka commencer ka segin tan mugan 30 kɛmɛ fila u ka commencer ka segin o réfugiés minnu bɛ ka commencer ka segin da fɔ n'i ka yan olu ma ban o réfugiés minnu bɛ ka commencer ka segin n'olu segira y'u ka bɔloko bɛna kɛ cogo di président hami m'u la Gamu fana hakili to o la o mɔgɔ wɛrɛ minnu fana bɛ dugu kɔnɔ n'olu tora yen nɔ ni olu ma boli olu fana ka baloko ani olu fana ka dumuniko président hakili to la ensuite mɔgɔ minnu ni tora kɛlɛ la
olu somɔgɔw falatɔ minnu bɛ yen yatimɛ minnu bɛ yen minnu ye jamana dɛmɛ hali n'a sɔrɔ minnu ni to a kɛlɛ la président hakili to o de la kun président ye réellement ko camion baden a falen balo la a ko commissaire à la sécurité alimentaire ma o ka nin bila ka taga Kidal sabula mɔgɔw fɛ ka Kidal kɛ min ye Kidal ti kɛ o ye minnu bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ ko ni Kidal sigira ka na Mali ka bolo kan ko kɔngɔ bɛ na k'olu ka kuma nkalontigiya minnu bɛ fɛ k'a yira diɲɛ la k'a fɔ ko minnu bɛ Kidal maliyɛnw tɛ Mali ka sira t'u la k'olu ka kuma nkalontigiya wa minnu tora Kidal k'u ye Mali sugandi wa réfugié minnu fana bɛ ka segin ka na k'a yira olu fana na jamana tɛna ɲina aw kɔ degun min b'a ka jamana bɛna wuli ka jɔ bɛɛ kɛ président ye bolo caman bila ka taga Kidal comme fɛn bɛ général Alhaji Gawumi ale taara o bolo kunbɛn bolo sera a sera a seyɔrɔ la o bolo o bɛna tila Kidal région bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o la halisa ka wele da k'a fɔ Kidalikaw ye k'a fɔ Kidal mara mɔgɔw ye k'a fɔ réfugiés ye minnu bɛ ka nɛgɛ k'u ka boli a bɛ ka fɔ minnu ye ko kɔngɔ bɛna nalen a bɛ ka fɔ ko jamana ɲinalen ninnu kɔ k'a fɔ k'u ka segin ka na k'u sigi k'u fa dugukolo kan Kidal ye olu fa dugukolo de olu de ta ye Kidal ye dugukolo ye Kidal ye dugukolo fana ye Mali ta ye o don u fa dugukolo k'u ka segin ka na k'u sigi gɛlɛya nin bɛ yen ni Ala sɔnna ma jamana ma ɲina président ma ɲina se o se bɛ yen baara o baara kan ka kɛ o bɛ kɛ nin waati o la kun a bolo a sera Kidal kun an ye camion compté a ka ca kosɛbɛ o camion minnu ta o bɛ kɛ sababuya k'an bila ka don volet wɛrɛ kɔnɔna la o ye volet jumɛn o ye volet sécuritaire ye maliyɛn mɔgɔ bɛ se ka kɛlɛ kɛ ka yɔrɔ caman minɛ mais n'a fɔra ko ka yɔrɔ ravitailler i bɛ taga avion fɛ i bɛ kɛlɛ kɛ ka yɔrɔ caman minɛ n'a fɔra ko ka taga ni balo ye a yɔrɔ la i bɛ taa ni balo ye hélico fɛ i bɛ kɛlɛ kɛ ka yɔrɔ caman minɛ n'a fɔra ko ka taga ni balo ye a yɔrɔ la i bɛ humanitaire wele dɛ mais ka kɛlɛ kɛ ka yɔrɔ minɛ 14 novembre ka Kidal belebeleba in minɛ ka terroriste jaba la rebelle jaba la narcotrafiquants jaba la ko mina novembre kalo tile 14 janvier kalo kɔnɔ janvier kalo tile 8 ka camion olu ka taga don ni balo ye u ma taga sanfɛ u taara duguma sira de fɛ donc b'a yira k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ minɛ n'a fɔ bi Kidal bɛ ka jɛ a bɛ ka fura sira bɛ ka jɛ sira bɛ ka fura nɔgɔ fɛn fɛn bɛ sa la a bɛɛ bɛ ka cɛ ka bɔ yen donc u b'a yira k'a fɔ ko n'an continue n'a ta ko don n'a nataw la kariw bɛ se ka bɔ lafiya kɔnɔna la ka taga Kidal ko n'an continue n'a ta lafiya kɔnɔna la kariw bɛ se ka bɔ Gawo ka bɔ Tombouctou ka bɔ Bamako yan nɔ ka taga ni mɔgɔ ye Kidal ka tila ka mɔgɔw ta Kidal ka segin u b'a yira k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na n'a fɔ bi Kidal bɛ ka dɛn o b'a yira fana k'a fɔ ko an ka mɔgɔw sebaga yɛrɛ de b'u bolo parce que i bɛ se ka kɛlɛ kɛ ka yɔrɔ dɔ minɛ mais n'a fɔra k'i ka taga ni minɛ a yɔrɔ la i bɛ mɛn dɛ i bɛ mɛn sa wa donc an ka mɔgɔw sera ka boli le matériel min bɛ Kidal u b'a yira k'a fɔ ko aujourd'hui vraiment l'armée est au top, l'armée est au point, l'armée est très forte aujourd'hui. Donc, fintilaka mun fana ni escorte kɛ ka taga fo Kidal o fintilakaw olu fo kosɛbɛ ka fintilakaw ka ɲɛmɔgɔ fo kosɛbɛ o de b'an bila ka don nin waati in na ministère de la défense kɔnɔna la journal Abemofo bɔra n'a ye ko a bɛ kɛ bi Nouvelle Horizon ka journal kɔnɔna la o ye kunnafoniya jumɛn ko fɛn min ye Mali cɛmancɛ bolo fɛ ne denw ma tɔn dɔ bɛ yen n mɔdenw ma tɔn dɔ bɛ yen n ka mɔgɔ dilannenw ma tɔn dɔ bɛ yen o mɔgɔ dilannenw ne denw n'olu bɛ jamana cɛmancɛ yanfan la olu ka tɔn tɔgɔ ye ko Jina Dogon o Jina Dogon min n'an b'a ɲɛmɔgɔ fo kosɛbɛ o Jina Dogon min n'an b'u fo u ka wulikajɔ la cɛ n'i kumakan dɔw kɛ fo i y'a kumakan lɛ k'ale ta nɔ o Jina Dogon min n'an b'u fo u ka wulikajɔ la n'an b'u fo u ka cɛsiri la n'an b'u fo u ka baara bɛɛ lajɛlen na parce que ne yɛrɛ ye activité caman participer Jina Dogon ka activité labɛnnenw kɔnɔ cɛ bɛ ka centre ko la Jina Dogon o cɛsirilen don parce que u baaraba la u wulikajɔ la waati o waati ni degun wulila centre kan u wulikajɔ kɛ u tani lasegiw kɛ walasa basigi bɛ se ka ma cogoya min wa hali ni centre mɔgɔw la ni degun bonyana ni mɔgɔ y'a se k'a fɔ ko moti Jina Dogon nu wuli u wulikajɔ caman kɛ walasa mankan bɛ da au journal Bornaï, Jina Dogon, la délégation de l'association pour la protection et la promotion de la culture Dogon, conduite par son président, non tapili, une délégation comme non tapili, Rak Madiamano, Jina Dogon président. Ou bismillah, Jumado, janvier, Kalo Kyodou, Samba Fali Mouanani, un ministre de la Défense, fait noyer. Colonel Sado Kamara. Bismillah kuye jume feme Sado Kamara aye Jina Dogon mo bulika jomimbe kanyashi plateau Dogon bulika jomimbe kanyashi jamana chama kanyashi centre ma nemo ku Sadoye Jina Dogon arasue kaingula kafoko bara mumbi sina sisa minum la ta faraka gela fan fembe
chamancɛ bolo la degun fɛn fɛn bɛ camancɛ bolo la tiɲɛnikɛlaw k'u dogo yɔrɔ la camancɛ bolo la ko ni ala sɔnna ma baara minnu bɛ sen na ko a ye diinɛ dugawu kɔni hakili lasigi gouvernement bɛ baara min na ani ministre de la défense yɛrɛ bɛ baara min na walasa lafiya bɛ se ka ma camancɛ bolo la cogo min walasa camancɛ bolo mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min na walasa tiɲɛnikɛla bɛ kuma min fɔ tourisme ko kuma min bɛ fɔ a ka kɛ an y'a mɛn centre la a tɔ ka kɛ kun de a kun bɛ kɛ a tɔ ka kɛ olu fana ka to ka tourisme ko kuma mɛn télé arajo de la diɲɛ fan wɛrɛw fɛ mali tɛ kuma tɛ ka taa se centre ma ko a kɔni hakili sigi kuma caman f'u ye ka jigifa kuma ni jigisigi kuma caman f'u ye k'u rassurer ka yir'u la k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma wulikajɔ in a bɛna to jamana walasa ka na ni lafiya ye an ka centre kɔnɔna la o la an b'an bolo fete fana halisa i n'a fɔ an ye min fɔ kunun k'a yira masinakaw fana la ko baara bɛ sen na mɛ ne bolo nin fana ye exemple ye pour que masina tɔnba minnu bɛ yen o tɔnba ninnu fana olu fana bɛ se ka wuli ka se ministre de la défense ma walasa a bɛ se k'olu fana rassurer parce que ne b'a n'a fɔ cogo o cogo peut-être a bɛ se ka fɔ an tɛ kuma gansan ye baara tɛ ka kɛ nka a dɔw la ni degun bonyana ka se niveau dɔ la jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ olu bɛ baara la mɛ b'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ degun kɔnɔna la baara min bɛ ka kɛ tant que ni a to ma se ale ma sɔgɔmada in na a tɛ ale nimisi wasa parce que degun b'ale yan fɔ de kan donc a dɔw la n'u sera ka gɛrɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw la n'u sera ka gɛrɛ défense la i n'a fɔ diinɛ dɔgɔ y'a kɛ cogo min na ka kuma kɛ walasa baara minnu bɛ sen na sadi u bɛ se ka ɲɛfɔli k'u ye cogo min na walasa olu fana bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ o la n'olu ye hakilisigi sɔrɔ ni ɲɛfɔli kɛra olu ye masilakaw ye o fana bɛ kɛ sababuya ye olu fana bɛ se ka sigida mɔgɔw hakilisigi olu fana bɛ se ka kɛ yɛrɛ ka na ni hakilisigi kumaw ye ka ɲɛfɔliw kɛ ka sensibilisation kɛ ka dɔ fara communication kan pour que masinakaw halisa olu hakili bɛ sigi cogo min na sabula ne b'a dɔn baara bɛ sen ne b'a dɔn wulikajɔ bɛ sen ne b'a dɔn hali sɔrɔ opération kɛra ne b'a dɔn hali n bɛ ka kuma nin waati min na opération kɛra mɛ a bɛ se ka kɛ masinaka bɛɛ tɛ ne kumakan mɛn a bɛ se ka kɛ centre mɔgɔ bɛɛ tɛ ne kumakan mɛn o mɔgɔ ka tɔnba minnu bɛ yen nɔ minnu lakodɔnnen don jamana fɛ o tɔnba ninnu dɔw bɛ se ka wuli ka ɲɛsin se jamana ɲɛmɔgɔ ma jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka yɛrɛ tugu k'u ye i n'a fɔ diinɛ dɔgɔ ye min kɛ ne bolo nin ye initiative ɲumanba ye nin initiative in ne bolo ni jamana tɔnba tɔw fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ nin ladege a bɛ kɛ sababu ye degun caman bɛ wuli k'a sɔrɔ jigilatigɛ caman bɛ na degun caman bɛ wuli k'a sɔrɔ mɔgɔ caman ma kuma caman fɔ degun caman bɛ wuli k'a sɔrɔ sigidala mɔgɔ jama tigɛ kun ma sera fo ka t'u bila jigitigɛ kuma dɔw fɔli la parce que ni mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ min bɛna kuma o tɔgɔ la ka na kunnafoniya ɲini a sun kɔrɔ ka na kuma ni jamana ɲɛmɔgɔw ye walasa ka yɛrɛtogo kɛ olu ma a bɛ gɛlɛya sigidaw la kosɛbɛ donc ne bolo vraiment diinɛ dɔgɔ ka nin activité in ka nin wulikajɔ in je pense que c'est très bien mais peut-être hali n bɛ se ka diinɛ dɔgɔ yɛrɛ comme n denw don n bɛ se k'u bila baara la k'a fɔ n bɛ se k'u bila baara la parce que ne ye diinɛ dɔgɔ ka activité caman ye ne b'a ye u ka activités la u bɛ bozokaw wele u bɛ capital plavo wele oui centre kɔnɔna la kabila diinɛ fɛn siya fɛn fɛn bɛ na k'a ka ca kosɛbɛ u b'a bɛɛ wele u ka activités la donc peut-être la prochaine fois n bɛ se ka ɲini tapeli fɛ comme n den don k'a ɲini diinɛ dɔgɔ mɔgɔ fɛ u t'u o rassemblement min kɛ u ka activités la u k'o fana kɛ centre yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sɛ k'a kɛ plateau dɔgɔn tɔgɔ la parce que n'a fɛ n'a b'a pi dɔgɔn ko kuma in n'a b'o fɔli la parce que n'o fana dira o kunfɛ sini a fana tila ka taa dɔgɔn n'a fɔ o plateau dɔgɔn donc masinaw plateau dɔgɔn n'a bɛɛ fɔra parce que i b'a ye diinɛ dɔgɔn capital pulako bozokabo mun olu de bɛ centre kɔnɔ ka caya hali n'a sɔrɔ ni tɔ bɛ yen u b'u bɛɛ dɔn donc olu fana bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan donc sɛ dɔ bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen fana yɛrɛ ka ɲɛfɔliba kɛ ninnu ye ɲɛfɔli min kɛra diinɛ dɔgɔ ye ou bien hali n'u ma segin a la sadi fɛ yen tuguni diinɛ dɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka tɔw wele n'a fɔ a tun bɛ deli k'u wele cogo min na a ka baaraw la ka tɔw wele nin kɛcogo in fana la ka u bɛ sadi ka nɔgɔya kɔnɔna la sadi ye hakilisigi kuma minnu f'u ye ka olu fana partager ni nin jɛkuluba tɔw ye a bɛ kɛ sababu ye halisa basigiba ye ka na ni lafiyaba ye centre kɔnɔna la